kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye alamisa ye marsikalo tile 21 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ɲɛbila ko la don ɲɛnamali la diɲɛ kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ ji ma marsikalo tile 22 kumakan min n'o bɛna don ba la maa si kana to kɔfɛ jiko la laseli kɛra ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a laɲiniw kosɔn. Dɔnkibaru ɲininaw tɔgɔla so Maison de la Presse a ye kalanbolo bisimila kunungo marsikalo tile 20 a tun bɛ tali kɛ ɲɛfɔli la ka ɲɛsin régime d'assurance médicale RAMED ani agence nationale d'assistance médicale ANAM o ka baara bolo faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na a labɛnna cadre de concertation des directeurs de publication de fɛ CCDP ani ANAM ka baara ɲɔgɔnya. Dɔnkibaru ɲinina maa 30 olu ye a tɔnɔ bɔ. Kono wari lahalayaw la an na daɲa kelen fɔ o la bi dɔnkibaru kɔnɔna na. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sandani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛli la. Ɲɛbilaku la don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ɲɛsin bɛ ji ma diɲɛ bondakun kan marsikalo tile 22 kumakan min n'o bɛna don ba la o de ye maa si kana to kɔ jiko la a don ɲɛnamayali labɛnbaw u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma kunungo u bɛna baarabolo minnu kɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la a kɛra direction nationale hydraulique la Bamakɔ yan diɲɛ maa ɲɛkɔrɔ marsikalo tile 22 Mali ale tɛna to kɔ kabini san 1992 an ka jamana a bɛ nin don in ɲɛnamaya n'o ye ji tɔgɔla don ye diɲɛ bondakun kan n'u k'a ma journée mondiale de l'eau. CNCPA o ɲɛma u ka fɔ la n'ale ye commission d'organisation o kuma lasela ye Dumancɛ Dawu a ko nin y'a siɲɛ 2nan ye ji baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ani sanuya baarakɛlaw k'a fɔ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka don in an ka a ɲɛnamaya ale fɛ maa miliyari 2 baɲango olu kɔni olu tɛ ka ji ɲuman sɔrɔ hali bi dɛ ji sanuyalen kɔni k'o ye gɛlɛya ye diɲɛ bonnakun kan mun kan ka basi ka bɔ yen o de kosɔn kumakan in n'u y'a don ba la o de ye maa si kana to kɔ ji sɔrɔli la. Dɔnkibaru ɲininaw tɔgɔla bulonba Maison de la Presse a ye ɲɔgɔnnajɛ bisimila tile kelen kalanbolo a tun bɛ o kofɔ a labɛnna cadre de concertation des directeurs de publication olu de fɛ n'o ye CCDP baara ɲɔgɔnya u ni agence nationale d'assistance médicale ANAM ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲinina maa 30 ma u bɛ se ka nin baarabolo ninnu faamu cogo minnu na o de kosɔn a ko daminɛ la maa min ye laseli kɛ n'o ye Mohamed Ba ye ale ko régime d'assurance médicale RAMED bakuruba fɔla ko nin kɔni ye fɛɛrɛ de sigilen ye yaasa maaw bɛ se ka lakana cogo min na furakɛli ka ta ka ɲɛsin ma fu maa jumɛn ko don maa minnu ni sɔrɔ bolo t'u ye se t'u ye dabali t'u ye n'a bɛ f'olu ma indigents ani maa minnu bɛ yen ni dɛmɛdonɲɔgɔnya kan ka taga ɲɛsin olu ma joona yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na u ni ka kisi. Mohamed Ba ko RAMED a sigira sen kan ni sariya bolo ye 09 030 27 juillet 2009 ka tila k'a bayɛlɛma 2016 05 du 30 décembre 2016. RAMED ye faso ka politiki dɔ de ye faso y'a bila sen kan o politiki in tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ bi AMO bɛ jamana kɔnɔ mutualité bɛ jamana kɔnɔ AMO la wulila fonctionnaire kama mutualité la wulila bolola baarakɛlaw kama maintenant mɔgɔ minnu tɛ nin si la olu bɛ to tan wa donc o esprit de nana ni RAMED ye mɔgɔ minnu se t'u ye dabali t'u ye n'an k'u ma ko fantan kule se t'a ye dabali t'a ye dɛmɛbaga t'a la gouvernement y'a lajɛ k'a fɔ o mɔgɔ ninnu an ko ko Mali yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye ɲɔgɔn nadon jamana don n'a fɔra o mɔgɔw bɛ yen il y a aucune couverture sociale mun bɛ se k'u ta en charge donc RAMED créé la k'o mɔgɔw de ta o mɔgɔw bɛ ta cogo di o mɔgɔw yɛrɛ de kan ka wuli ka s'u ka sigida mairie la olu yɛrɛ bɛ se ka wuli dugutigiw bɛ se ka taga n'u ye chef de quartier bɛ se ka taga n'u ye et puis mɔgɔ ɲɛnama fɛn o fɛn bɛ quartier kɔnɔ mun b'a kalama o bɛ se ka t'u kɔfɛ mairie la n'u taara mairie la mairie bɛ an sɛgɛsɛgɛli de kɛ mun b'a jira k'a fɔ karimasina dɛsɛbagatɔ don parce que an bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ ye fantan ye mais an ka fisa ni ɲɔgɔn ye an kan bɛ mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu hali tile kɔnɔ domoli k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma problème de don donc an kan b'o mɔgɔw de ma maintenant ni sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko dɛsɛbagatɔw don mairie bɛ papier dɔ d'u ma n'an k'o ma ko dɛsɛbagatɔ sɛbɛn a bɛ fɔ de ma ko certificat d'indigence n'o sɛbɛn de bɛ taga ANAM la u bɛ immatriculer o sɛbɛn u b'u ka wolo sɛbɛn fara kan u bɛ sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn fara kan u b'u ka sigiyɔrɔ sɛbɛn n'an k'o ma certificat de résidence o fana bɛ fara kan n'o de bɛ taga ANAM la immatriculation na ni immatriculation kɛra récépissé bɛ d'u ma
pour que u ka furakɛli ka kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la. A ko dɛsɛbaatɔw kɛrɛfɛ a bɛ dɛmɛ don maa wɛrɛw ma o ye jumɛnw ye? Olu ye mɔgɔ minnu bɛ kaso bonbaw la ani mɔgɔ minnu bɛ pouponnière la par exemple den fililen minnu bɛ pouponnière la ani kasoladenw. Mohamed Bako ko dɔ ka fara u ka wari sɔrɔta kan ANAM kɔnɔna na yaasa fɛn min ye indigents n'o ye se tɛ maa minnu ye dabalitu ye olu fanga bonya kojugu cɛya kojugu u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na ani maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya olu sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u joginna olu fana bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na ani latigɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ o ye minnu sɔrɔ olu fana bɛ se ka furakɛ cogo min na. Coordinateur CCDP o tɔgɔ la Abubakar Banizan ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye donbaw ɲininaw ka se k'u ka laseli kɛ a kɛcogo ɲuman na ANAM ani RAMED lahalayaw kan. A laɲini ye pour que kunnafonidilaw minnu bɛ kunnafoni cari u ka se ka information ɲɛnama sɔrɔ kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ ANAM kan ani RAMED kan. RAMED ye fɛn min ye an m'o ɲɔgɔnna de don mais an m'o ɲɔgɔnna mun don a ɲɛsinnen bɛ dɛsɛbaatɔw de ma sintanw. An ka laɲini mun ye vraiment an ka partenaires sɔrɔ kuma bɛɛ pour que thème d'actualité minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ que mɔgɔw t'a faamuya que journalistes t'a faamuya an ka se ka faamaw sɔrɔ minnu bɛ an dɛmɛ pour que ka se ka olu la ɲɔgɔn ye ninnu organiser kuma caman o kɔni de y'an ka laɲini. Fatumata Bintu Tunkara fasiri sɛbɛn Wagadu o tɔgɔ la ale yera kalanbolo in kɛnɛ kan a nisɔndiyara. Nafaba de sɔrɔla a kɔnɔna la parce que fɛn caman caman tun bɛ yen nɔ mɔgɔw tun t'o kalama journalistes yɛrɛ fana tun t'o kalama ANAM kɔnɔna la mais journée in kɔnɔna la an bɔra fɛn baden de kalama ANAM ye min ye ANAM ka baara ye min ye u ka laɲini ye min ye pour que maliyɛn minnu bɛ yen nɔ n'u se t'u ye u bɛ se ka don dɛmɛ ma u ma cogo min na journée in vraiment an y'a ye k'a fɔ a nafa yera et puis kun b'a la fana quoi fɛn minnu bɔra ka kɛ an ye faamuyali caman sɔrɔ a la. Ni tile kelen kalanbolo min filɛ ka kunnafoni di kɛ RAMED ani ANAM u ka lahalayaw la nin kɔni n'a to maa minnu bɛ yen ni setu ye dabalitu ye u k'u ta fan dɔn u k'a dɔn k'a fɔ kalifa yɔrɔ b'u la u bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na fu yaasa niw olu bɛ se ka kisi cogo min na. Farafinna bondakun kan an bɛ taa Kɔnɔwari tɔn min bɛ yen n'u ko a ma mouvement an tun ni o ka surun vice président Kɔnɔwari tɔgɔ la Daniel Kabla Dunga o sigira sen kan kunungo yaasa gɛlɛya wɛrɛ kana bange bilen kalata ko la u ka Kɔnɔwari jamana o kɔnɔna na k'a sababu kɛ jamana ɲɛmayasigi kalataw labɛnw olu ɲɔgɔn samasamaw dabɔra kaban mun bɛna waleya san 2020 Dugan ale ye Parti démocratique de Côte d'Ivoire PDCI ale ye o maa ye ni o ɲɛminɛ ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Ari Konan Bedie kabini san 1993 kana bila 99 la. Référendum constitutionnel n'o ye ka ɲɛdama kura di sariya sunba ma n'o kan ka kɛ sababu ye ka waati furancɛ ɲɛmaya n'u ko ma semi présidentielle Burkina Faso kɔnɔna na ka o dayɛlɛ n'a tun bolodan bɛ ka bila karido nata la ko a kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Nin kunnafoni ninnu dira kunungo suyanfan fɛ commission électorale u ka kalata ɲɛnabɔ so o fɛ Burkina Faso kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasɛri jɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale misirakaw fɛ yen k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kunnafoni labanw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka laselibaw ka kunnafoni jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye aw k'an bɛn sini ni Alahu subhanahu wa taala n'a sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.